Dans un quartier urbain animé, la vie suit son cours. Mais derrière chaque action se cache un choix entre vigilance et négligence. Fatou, ouvrière dans le BTP. Elle lance des travaux d'extension sans prévenir EDM-SA. Résultat, un câble coupé et tout un quartier privé d'électricité. Fatou, c'est la négligence, celle qui coûte cher à elle comme aux autres. Là-bas, voici Mamadou, chauffeur de taxi. En manœuvrant, il percute un poteau électrique. Il ne fuit pas. Il alerte immédiatement le centre d'appel d'EDM-SA. Grâce à son geste responsable, un accident plus grave est évité. Mamadou, c'est le citoyen exemplaire. C'est lui qui agit pour la sécurité de tous. Mais tout le monde ne fait pas ce choix. Issa, il fait semblant de travailler. En réalité, il vandalise les coffrets électriques, arrache des câbles pour les revendre. Face aux installations électriques, chaque geste compte. Ne soyons pas comme Fatou ou Issa. Soyons comme Mamadou. Vous êtes une entreprise. Avant d'engager tous travaux de creusement, veuillez contacter les services de EDM-SA pour ne pas endommager les installations souterraines. Citoyennes, citoyens, signalez tout acte suspect, accident ou cas de vandalisme sur le réseau électrique, y compris au niveau des poteaux, en appelant le 36 077 ou à l'agence EDM-SA la plus proche. Merci de votre collaboration. Doudri, ni wari dafara est passé Dakar. Kasirad nama. Sungalo, e kungolo ati. Dugu wari, ko dima, fo dugu andugu. Dun wara zade. O koni kuma tala sa. E kasama moneto yi. I yere ta. Sita. Sita ka numéro flani. Warichi. Wari sera. Allo? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n gomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye, a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Aw ma fili aw sɔgɔlen no aw ɲuman na yaasa ka se ka kibaruya sɔrɔ Mali ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan ni o kumaw selen an ka bamanankan kibaruya ka kɛ ni mɛ kalo tile 21 san 2025 wulada fɛ kibaruyaw kɔnɔna la aw dangana an ka bi kunnafoli bakulubaw bɛna tali kɛ Mali ni
arabu ka fara ɲɔgɔn kan jamana Émirats Arabes Unis olu ye bolo ɲɔgɔnma kɛ yaasa sira caman bɛ an bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na halisa bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna la AES jamanaw olu ye ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛba sigi ka kɛ ni bidon ye Bamako kɔnɔna la nɔ mun bɛna taa kɛ ɲɛta kuntalajan ani sira caman fana fɛ bagula kumagolu kɔnɔ halisa an ka jamana kuntigi kɔrɔ ka pankulu sanko affaire minnu y'a wele ko avion présidentiel et équipement militaire o kiri baaraw dɔw bɛ senna alamisa don in kiri bɛna taa jɔ ɲɛkɔrɔ ka se ka a ko bunatigɛ halisa n'an bɔra o kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ halisa arala k'a fɔ mini visa ko ani fɛn caman Mali ni Chine jamana o kɛra conférence senfɛ Chine jamana lasigidenso bɛ conférence min kɛ ka fara o kan an ka jamana kɔnɔna la arala k'a fɔ ko an ka seko ni dɔnko minisiri Burkina kɔfɛ a taara Mali ni Burkina ni Niger AES ka hymne national ka taa a sɛbɛnfura ka taa a yira Niger jamana kuntigi la ni o général d'armée Tiani ninnu de ye kunnafoni bakulubaw ye an bɛ kunnafoni wɛrɛ fara mun kan k'a lase aw ma an b'a fɔ k'aw ka tulo ni gɛlɛjɛ ko ɲuman sɔɔni an bɛ na ka kunnafoni walawala aw ye. Ka sen aw fo ko kura aw minnu bɛ jani bɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen suganti ka se ka aw kunnafoni komi y'aw tulo lasɔmi cogo min na an ka jamana ni arabu jamanaw ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna la Émirats Arabes Unis u ka lasigiden dɔ bisimilara an ka jamana kuntigi fɛ général d'armée Assimi Goïta lasigiden mun ni ale bɛ tali kɛ u ka jamana ministre d'état don u ka kɔkancaw ministeriso kɔnɔna la arala k'a fɔ ni ma ko fɔlɔ ni o ye Cheikh Chakbout bin Nahiya Al Nahyan ye ale ni an ka jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ ko a kɛra Mali ni arabu jamanaw tariku ni jɛɲɔgɔn kɔrɔ min bɛ ani ɲɔgɔn cɛ u ka se ka kɔrɔsiyɛn ka taa fɛ halisa kɛnɛ mun kan yɛrɛ la k'a fɔ an ka jamana kɔkancaw minisiri ni o ye Abdoulaye Diop ye ale fana tun bɛ yen ka fara délégation ba kan délégation mun n'a bɔra arabu jamanaw la ka na jamana kuntigi k'o kumaɲɔgɔnya kumaɲɔgɔn bolila jamana fila in jɛɲɔgɔn kɔrɔ min bɛ ani ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'an bolo ɲɔgɔn ma cogo min na sira caman fɛ sira mun dɔw bɛ tali kɛ lakanako b'a la sɛnɛ yakubali b'a kɔnɔna la fo ka taa se usine kow ani sɔrɔ bosoda siraw bɛɛ lajɛlen ko an bɛ se k'an fara faga ɲɔgɔn kan cogo min na o bɛɛ lajɛlen bɛ nin jalajɛba in kɔnɔ arala k'a fɔ tuguni ko yaasa ka se ka an ka jamana ani arabu ka fara ɲɔgɔn kan jamana ninnu ka a kɔrɔ dɔn halisa ko nin waati in na ko fo bɛɛ lajɛlen ka jɛn i bolo ɲɔgɔn ma kɛnɛ min kan an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana ye hakilina sababa mun ta ni o ye principe ye sigikan mun b'a la ni anw ni mɔgɔ fɛn bɛ baara kɛ jamanakuntigi a laɲini cogo min na ko baara bɛ kɛ o kɔnɔna la jamanakuntigi a ye nin minisiri kofɔlen ka hakilila jigi o principe saba la o sigikan saba mun bɛ tali kɛ an ka jɛɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen na malidenw ka hakilinaw de bɛ ta ani fo ka taa se Mali bɛ baara kɛ ni maa mun ye maa tɛna o jagoya anw kan an de bɛ o suganti ani malidenw ka nafa ye fɛn fɛn ye an ka bonya ye fɛn fɛn ye baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o kɔnɔna la jamanakuntigi a ye o hakilina saba in sigi kan saba mun ni an ka jɛɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o kan a ye o hakililajigi kɛ ka ɲɛsin minisiri ma ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara wa a labɛn bɛ ka se ka baara kɛ ni arabu ka jamanaw ye hakaja an bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ cogo min na ko Mali ni arabu jamanaw an bɛ tɔn caman kɔnɔna la a bɛ waati jan bɔ tɔn minnu bɛ ni o bɛ alisilamɛya tɔn ko fɔ coopération islamique n'a wele ko OSI ko an bɛ o tɔn kɔnɔna la wa ko diɲɛ kurukara kɔnɔ an bɛ ɲɛ sɔrɔ tɔn caman kɔnɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ tariku la ani boloɲɔgɔnma na nin tɛ ko kura ye kɔrɔlen minnu bɛ yen nɔ o de bɛna kolo giriya ka se ka dɔ fara a kan n'an bɔra o kɔnɔna la kiba mɛ kalo tile 21 jalajɛba nun donna an ka jamana kɔnɔ mun bɛ tali kɛ AES jamanaw olu ka jalajɛ belebeleba la sɔrɔ bosoda ani boso siraw bɛ se ka yiriwa cogo min na arala k'a fɔ ko waribonba de bɛna sigi AES jamanaw tɔgɔ la waribon mun n'o bɛ tali kɛ an ka se ka ɲɛta kuntalajan sira bɔ n'u y'a wele ko Banque confédérale pour l'investissement et le développement BCID AES arala k'a fɔ ko BCID AES ko a baaraw bɛna kɛ cogo di a bɛna bila sen kan cogo di o de kɛra jalajɛba in a kumakun belebeleba ye jalajɛ mun
ni anyama be anga jamana soro bosodo ministry Alusen Sanumbolo ministry mu ni ayara kafoko ani sonjara ni kenenka baw akelen kunte transport ko ministry ni oye madame Damele Madina Sissoko ale kumbe akrefe ko ni bangi bombay ni wari boy abana ke sabuye ka ɲɛta sirabɔ de bɔ farafina an ka chantier ba minnu bɛ infrastructure ba minnu bɛ n'an bɛ fɛ ka o baaraw kɛ ko bangi in bɛ sigi o de kama n'a ma ɲɛ k'a fɔ an kɛra faɲɔgɔnkan jamana ye sira caman fɛ a y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o ko yaasa ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔnmaw ka sɛbɛntiya yaasa ka se ka jɛɲɔgɔnyaw k'a bila sen kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ɲɛta tɛ taa wari ko kɔ wari de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ yaasa ka se ka baarabaw kɛ musakaw de bɛ bila sen kan musaka mun n'an m'a kɛ ka jamana saba in ka siniɲɛsigi ani an ka ɲɛta ani fo ka taa se an ka développement ka se ka o baaraw kɛ an ka jamana sɔrɔ bosodaw minisiri Sanu ka fɔla ko nin ye hakilina ɲumanba ye hakilina mun ni jamana kuntigi sabaw ka hakilinaw ka se ka a kɔrɔsiyɛn halisa ka AES kologiriya halisa ko nin bɛ don o baaraw de hakilinaw kɔnɔna la wa ko bangibo in ni o ye BICID AES ye BICID AES a ka baara kunbaw n y'a fɔ cogo min na o bɛ tali kɛ développement na a ka baara sigikanw ka ca nka ɲɛta kundalajan an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw bɛ se ka yiriwa cogo di ko bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ ka fara lakanako b'o la kalanko b'o la kuranko ni tajiko sira fɛn fɛn de bɛ yen nɔ n'a bɛ se ka jamana saba in ka a munafa bangi in bɛna kɛ ka o bɛɛ lajɛlen de kɛ an ka bɛnkan kɔnɔna la ko nin kunba dɔ ye an ka se ka kɛ autonomie financière nanzara b'a fɔ cogo di diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ ni e bɛ se ka i yɛrɛ ta musakako burakun kan ni i sirilen don maa mun na bamananw ko tɛgɛ mun bɛ sɔnni kɛ o bɛ sanfɛ de i mana siri maa mun na jagoya e bɛ taa i kun siɲɛ o kɔrɔ ko nin ka kɛ hali n'an ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ baara kɛ an ka musaka fan caman ka se ka bɔ an yɛrɛ la an ka se ka autonomie financière sɔrɔ ko nin bangi sirikunba dɔ ye o ye an yɛrɛ ka se ka wari sɔrɔ an yɛrɛ tɔgɔ la n'o b'a to an bɛ se ka kanabila kɔnɔna la liberté kɔnɔna la wa yɛrɛtigiya kɔnɔna la an bɛ se ka an ka baarabaw kɛ ka sɔrɔ an ma taa an kun siɲɛ maa si ye wa an ma siri maa si la ko nin hakilinaba ye o de ye kiba n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa kalanko bunakun kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko kalanko lapasali jɛkulu mun bɛ Bamako kɔnɔna la n'u y'a wele ko syndicat de l'éducation du district de Bamako ko olu kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna taa baarabila la u kɛn bɛ ka bagabagalikan bɔ baw ko jalajɛba dɔ tun kɛra u ni ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni avril kalo tile 23 ye ko bɛnkan dɔw tun kɛra bɛnkanba 2 ko fo ka taa se an bɛ don min na ko bi k'u ka bɛnkanw ma sira sɔrɔ wa ko ka kɛ ni mɛ kalo tile 21 yɛrɛ de ye k'u kɛn bɛ ka laɲini k'a fɔ ni olu ka bɛnkan de ma sabati k'olu bɛna baarabila kɛ k'u ka se ka u ka laɲiniw ɲini kiba n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa kiri bunakun kan bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ affaire dɔ bɛ yen nɔ ni o kɛra jamanakuntigi ka pankulu jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahima Boubacar Keita ale ka waatiw la pankulu ani fo ka taa se finitigilakaw ka minɛn dɔw n'u b'a wele ko affaire avion présidentiel ani équipement militaire o ko mun ni a ye diɲɛ kuru yuguba ni a ye Mali kiriko yuguba kosɛbɛ nin waati in na a yɛrɛ la k'a fɔ ni kiriko in a kun sonsorilen don ko alamisa don ni o ye sini ye ko nin sɛbɛnfura in ni dossier in ko a bɛna bɔ tuguni plaidoirie olu bɛna daminɛ kumaw bɛna daminɛ kiiri tigilamɔgɔw olu bɛna ko in ta tuguni k'a lajɛ ko in bɛ état mun na ka kɛ ni sini alamisa don ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin avion ko in a yɛrɛ la k'a fɔ ko nafolo camanba de tununa nin ko in na kiiri tigilamɔgɔw ka fɔ la ko sɛgɛsɛgɛliw de kɔnɔna la nafolow dira minnu ma a ma don a donda fɛ nafolow bɔra ka sɔrɔ a ma se ka sɛbɛntiya k'o de la nin kiiri in kɛra ka kɛ ni octobre kalo ye san 2024 kiiri tigilamɔgɔw olu dɔw tun ye nin dossier in ko ka sɛbɛnfura in ko ka a datugu baw ko foyi tun ma y'a kɔnɔ o ko kɛra ka bɛn ni san 2021 ni kiiribonba cour suprême ale tun ye nin sɛbɛnfura in k'a datugu ko sans suite nka san 2024 2024 octobre kalo de kɔnɔna la sɛbɛnfura in sɔrɔla ka wuguba tuguni sɛbɛn mun n'a wugubali kɛra sababu ye ka mɔgɔ camanba de bɛ yen nɔ ka olu lasɔgɔ a yɛrɛ la k'a fɔ siga kun kɛra mɔgɔ 9 ɲɔgɔn la k'olu kan ka taa kiiri ɲɛkɔrɔ a camanama ye k'a fɔ jamana marabagabaw b'u la minisiriw b'u la ani fo ka taa se jamana ɲɛmaayaso minnu ye pɔsibaw kɛ olu caman tun b'a kɔnɔ nka a yɛrɛ la k'a fɔ wugubaliw kɔnɔna la a mɔgɔ 4 dɔrɔn de tun sɔrɔla ka taa kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Fili Bɔre
Fili Sissoko Maramboire Fili Sissoko wati nan ale la sagolendo ale be akonna la ani fukata se Mamadou Gassama Mustafa Drabo ani fukata se Nuhum Dabitao ko olu bela jelembe ni kiriko ni konna la munu me nu ula sagolno biwa cour d'assises ni o kiri bay o de kunye ni dossier ta tagala ka fa ko akiri ka se ka wa ame domine ko bi alisa kiri ma se ka se akuntoro la ko ka ke ni alamsa doya nyejno chiniye bara bena ke akantuguni tom bena sika akantuguni ko imbe ka ke yasa ka sika buna tigeli ke malido nga sika afamu ni pangulu ko ni marama fonko mun fora wari mun tara a waru donada men fe ko ka sika besege ka buna tige di jamana kono doma ali bi ameto kiriko buna kunga keba erla ka foko anga kaso bon olu nyama mume kaso bon koloshini o general Abdoulaye Maiga ko kiri de jalaki bi aka ka foko abe lasago ka keni me kalo kile muganye erla ka fo ko koye maw dabali ban wa ay bolosra fambela jele mene ka foko mamumbe no ni alebe kaso bon olu la koloshili nyama la ni oye administration pénitentiaire o nyamaye ko Maiga ko sigare kera ala ka foko mado la sogolendo Bamako kaso bomba kona la MCA mamuni aleka ngashimu me kaso reke wako mamumbe gardi ke ku olu ye sigana kodoye ka fo musodo to kata may no fe mo mum la sogolendo kaso la detoni mumbe na ka ngashimu me kaso ke ko uyaye ka fo musodo be to kata o no fe wa muso imeta kuma chama wa akatali fenate la koloshi ko ore kona la kibaru ka fola ni ma ko fole ni o nyema nye jalaki bina akan ore affaire na ka fo mamu la sagolendo ke ma wore kata bo ale la tinton ka soro ako mabuguna tige wa folo no kala sagolendo fene ko shimme ka so peine de mort ko o konna la muna ni ko inkara ko sika bina ni ma ko fole kan o dossier ni konna la ni wati na la ka fo critique la mo seben farabe uluka bolokan ka sega like akunya la ko sobe ka sega buguna tige ke ka jea malidom be ka seka ni affaire fam namboro konna la je kurukara je kulumumbe no Nations Unies togola ni olube refugio ka kunya kuna ni o HCR oluka rapport do senfe ya foko malide mun bora kata italien fam fe munun tara baton fe kodian srafe ko jatemno la katari je fo malide ba kelen akela arla ka fo ka jatenali munu o yake ka keni me kalo kletan ani kononto en baw ko do kun konna la ACR olube rapport boga bi rapport mun konna la no yara ka fo ko mo ba mo ni keme sabani ko olu de yera kata italien fan fe ko ajife sra jugu fe sra mumbe no ni abese ka ke koloba ka nyashi mama ko wako o sra ne konna la ko malidon yera akono ni jakuli nga korofo la yera ka fo ko ni atagalaje ko saonsa wati mamunumbe u kwadisi da kojila ka fo ku beta italien fan fe dari mayinna ko nationalité chamambare ba kono wa nationalité la kama e ka fo Mali machama Mali joro ka bon ala ko sebe ko rapport la bayna keme sarala ko duru o kunye malion ye munu yira ni srainfe namboro konna la Mali ni shin jamana ka jenyoya arla ka fo shin la sigi dembe anga jamana kono aye kuna folikana do sigi kuna folikana mu ni ladaro abolo apto ka jenyoya ulu be sra mu fe ani baram kan ke jamana flan nyonche ka ningal di kuna foloma ko seka kuma komumbe shinni malini nyonche anga janyo yobe sta sraj men feka seka nyefolke mauka arla ka foko ni kuna foli kenen ka kuma bolla sanunko ani fukata se tama sebe ni oye visa Mali ani shin jamana ni nyonche shin jamana la sigide mumbe anga jamana kono ni oye chen jiyong ale ara ka fo conference senfel ko Mali ni shin anga jamana ka janyo ya ko soro bosura sra kerengela jago ko srafe ko anafaka bon ko sebe ko ni atagalaje Mali ni shin jamana ka chiffre d'affaires ame musaka mun do jago ko srafe ko abeta fo dollar wari milliard clé ake sankono dollar wari milliard clé ake orebe temeteme anga échange commerciaux ni nyonche jago ko srafe Mali ni shin ko ba yara ka fo ni jenyogo yayin aka nafaka bon ko sebe jamana flying bela jelema wa ko jankanga tola ko sebe ngani ngalu konna la mo ko mo trate
ko visa ko gelaw kumbe shin jamana ani Mali ni nyonche kanga jogo kala do kun deselno ka visa soro shin jamana la sigide ambassadeur anya folike kuna fulaw yo kuna la era ka foko wulika jo bela jelen kera wa ko fenfene beno na be kesh abe kesh sharia kono ko mogo beno ni otara visa nyini sharia kono ko shin jamana ma delika banka adima shima ko mana gela choko marola fonyongo bisega na jamana ni nyonche nga ko betani sharia de wani ko kera diplomatie konna la manyogo mana ke kuma ko benka o mesoro ko foire tina to Mali ni shin nga janyogo nga sega chen fenfene mana ke gela mana ka kono amansigi amofo ko ame continuer ni anga janyogo ye kuma tara sef damanda ko ma ka foko shin jamana de munum beno ni ubestanu bola ka sura make sharia kono shin jamana la sigida era ka fo ko awoko jongwala dun ko odo beno nga olu yere be o contrôle olu yere ala nyini ma fenfene beno ni o shin ka de no ma ka foko bena sanu bo Mali jamana kono ka seka semen fro nyini sra jelon kan no o ya soro kono la ku be seka bo ka seka tu ka sanu nyini ani fukata se kuma bola nunu bakul bo de kan ani amise kan fara nyonga chogodi janyogo yaw développement ani fukata se sra chama fe Mali ni shin me seka tanya chogodi ke banamboro kono la ame ijiko watila ni kuma na la ka fo anga jamana ijila don munun tara jamana nyima so ka togola ko o ma chama ne sira medin kaw feno madina konna la ka keni dogo kunye arla ka foko ni tamade munu nutara jamana nyama soka buluka jamana nyama so togola ijiko mum sombambe no mezondi aji ulube o nyama era ka fo ko bela jelen tabulu kai wa kube ka ijila don ka o la koloshi ku toboto chugo mona obse ku ka alslamaya josembayen ka abato ka chugo di kebamete e fanfe ijila don ku ka korofo la je o yemufo depuis magan ka ofeno minna ka ofe am sengana kuna fol to kono ambalmaou ambe Madina san bafla ani mugandu hiji 2025 gouvernement ga hiji deun a chaman sera Madina hal na so avion tobe kofe o la sa Madina kono baraba fla o de ka Madina a folo muye o e kata seli chidemba ka misiri la kisi annema bayi ambal maslameu gouvernement ga egidew o selem ko sa hotel la o ya damne sa seli wati be o bitasli misiri la fajiri seli fana lanzara fitiri ani safu o beta besli misiri la kadaka misiri ni hotel che amaja metri keme hakadu o la sambal mau an wula ka hijido ma misiri takasira la alhamdulillah kunyininga usera Madina ubeseka mufoni kenenga alhamdulillah rabbil alamin Madina dugu baga mai anye ma chama yininga chau bala muso bala ukumana anye ambal maslameu Madina ale dugu baye kadaka chidemba kisi annema baye ale dalime Madina ambal maslameu ukuma Madina kaba ko dugu badu de alhamdulillah imana bo wati iba so be malika hijiden doye mimbe kata misirila wati be alhamdulillah be taka sigina hotel ni misiri ni nyokonche aman jali doni amba taka sigi amita fajiri la ka sigin kata lega seli ka sigin kata lansara sigi ka sigin kana antara fitiri la misa fo kono ka soro ka sigin tama mandigana maja mi dugaw ke jamana ye ala ka jamana kolusma ami dugaw ke sorasuye ala ka jamana ta fanga duma ala ku deme ala ku se jamana koro ala ka jugu dese jugu mana boro ka bi amo dugaw ke ala ko ke kira bayin kan ko so kisini ne ma bayana ka so ya rabbi ya ma ala ka jamana kolusma ala ka jamana kolusma anga jamana be dinga mi kono jamfa dinge ala ka bo akono ala ni kira ka bo akono ame kene barka mamkani ya rabbi ya mala kan se anjuguka ala kan se anjuguka ala kan se uka anga sura so ayo jibrila kamankoro ala mte kalfati ala mte tikitinye ambela ka kene baka ala kan do ujabi kanga jamana kulusmani islam jamana be antani waltabe ala kan nyemo so ala ka kena danuma amfla mr tasra de kani boyani karama maba wallahi gouvernement dépend na be ka boya be ka karama be dumuni ke minogotana dairotana kolyorotana jinige tana foi tana be gouvernement fo ambaka mo be fo ambe fe asimna ka jama fo materote na salamu alaikum chere hasumunye ala ka do faraka che aka isa ala ka fanga inta fanga kwala ala ka nyina neso ala ka na jugu sala azada anka jugu kele zaga ala de anda nyina ala fe anda ka jugu kolo sanna unka ala ka jugu we halaki ala ka deza ala ka anka jamana jolento ala ka anka jamana kise ala ka tanga mama ze hasumunka ala kitigi madu anda nyina ala fe ya rabbi allah hambe duwa uka yi
ala ka ko barika ala ka ɲɛ darika ala ka darika do jamana in kɔnɔ ala ka jamana in yiriwa ala ka jamana in kɔrɔta ala ka sewa ala ka darika do a yɛrɛ la an ma kuma dɛ an ma nin nɔgɔ foyi taɲana kan na dumuni fɛn jango ja haram mun tɛ kɔgɔ do an ka kɔntan jɔlen do an bɔ barika da ye ko hasumuni ci a yɛrɛ ana ci a yɛrɛ an b'a fɔ an b'a waleɲuman an bɛ dugawu kɛ su ni tile an bɛ dugukolo hɔrɔma de la a gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ san caman in kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka ban pewu ala k'an kisi juguw tɔɔrɔ ma ala ka jamana kisi ka jamana basigi ka silamɛw bɛn kan kelen kan k'u bɔ k'an bɛn kan kelen kan ala ka nana figi don a ci jamana bɛ lahala min na an bɛɛ b'a kalama Mali bɛ guerre la ni kuma nafa cogo min an bɛ dugawu kɛ yarabi ala an bɛ dugukolo sanuma min kan ala ka jamana ala ka bɔ nin ko in kɔnɔna la maa minnu n'u b'an kɔ ala k'u malo an ye ala ka an ɲɛlu kan k'u boli i b'a fɔ sobi boli cogo min na ala ka se di jamana ma jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ jamana gestion na bi ala ka barika d'u ka baaraw la ala ka jamana bɔli nin crise kɔnɔna la ala ka nɔgɔya u ye ala k'u k'a k'ala kama kira kɔnɔ kɔfɛ fana wɛrɛ sali an bɛ dugawu kɛ ala k'a tɔ bɛɛ nɔgɔya mɔgɔ taga nɔgɔya ka an bɛ taa bato fɛn fɛn kɛ ala k'a bɛɛ labi ala k'o kɛ a ka ala yɛrɛ kama cira bonya n'a barika k'an yɛrɛ ɲuman sigi ka taa Mali ɲuman sɔrɔ Mali sumalen sɔrɔ yarabi an bɛ dugawu kɛ Mali bɛɛ ye yarabi an bɛ dugawu fɛn fɛn kɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ minɛ cira bonya n'a barika la rasulu an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana kolo suma ala k'an se juguw la kɔnɔna jugu ani kɛnɛma jugu maliyɛnw yɛrɛ an bɛna bato minnu kɛ ala k'a minɛ an balimaw Madinɛ a baaraba filanan sa o de ziyara ye ka wuli ka taa visite kɛ yɔrɔ caman na i n'a fɔ Kuba misiri ani Uhudu kulu nka alhamdulilayi an ka déléguéw u bɛ k'o baara labɛn o fana bɛna kɛ inshallahu gouvernement ka avion a tɔ bɛ kɔfɛ n'o ye avion fila ye inshallahu an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'o fana ɲuman se Madinɛ yan nɔ inshallahu délégué général Dr Abdul Fattah Sise u kɛn bɛ ka labɛn bɛɛ sabati Madinɛ cogoya min na Mali hijidenw filière gouvernementale u ka lafiya u ka bateau la misiri ni hôtel ni ɲɔgɔn cɛ o la sa an balimaw Madinɛ sigi an b'a ka inshallahu yan'an k'an kunda assalamu alaikum keba n'an bɔra o kɔnɔna la Bagindakaw fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko tɛgɛ dara musolaka dɔ kan musolaka min ni maramafɛn yɛrɛ a bolo wulikajɔ ye a kɛra yirimajɔ commissariat de police olu fɛ Moribo Ka Jara ale n'a ka cɛbalenw a yɛrɛ la k'a fɔ k'u taara tɛgɛ da musolaka in kan musolaka min n'a si bɛ taa san 38 na ko a bɛ wele marifa min bɛ wele ko artisanal automatique ko o den 6 tun bɛ a bolokɔrɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko musolaka in a ɲininkalen k'a yɛrɛ k'a fɔ ko maramafɛn ye ale cɛ de ka maramafɛnw ye cɛ mun n'a tanyana k'ale tun bɛ k'a laɲini de ka se ka maramafɛn ninnu bɔ a bolokɔrɔ nka k'o kɔrɔfɔ ninnu a m'an ka finitigilakaw kunkolo minɛ u ye sɛgɛsɛgɛli ni fɛnw bɛɛ lajɛlen bila sen kan jateminɛlikɛlaw y'a yɛrɛ k'a fɔ jateminɛliw kɔnɔ ko siga kɛra muso in na k'a fɔ ko ani bandi dɔw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka an bɛ don min na ko bi a bɛ yirimajɔ finitigilakaw ka bolo kan k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ yaasa nin ko in ka se ka a bugunatigɛ n'an bɔra o kɔnɔna la keba a yɛrɛ la k'a fɔ ko conseil régional o ɲɛma société civile menakakaw bara ko Sidi Barika maa dɔw taara ka a minɛ k'a daminɛ mɛ kalo tile 19 ka taa bila mɛ kalo tile 20 a su la nɛgɛ kanɲɛ 20 k'a to nin maa kofɔlen ko a tun bɛ ka bɔ misiri de la a bɔtala dɔrɔn maa 2 maa minnu ma se ka bugunatigɛ olu taara ka taa jan da ɲɛ ka taa jɔ a ɲɛ sira la maa kofɔlen ka a minɛ ka taa n'a ye ko fɔ an bɛ don min na ko bi ɲininiw bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ sen na menakakaw bara yaasa ka se ka nin ɲɛma in a bɛ yɔrɔ min na ka a bugunatigɛ keba n'an bɔra o kɔnɔna la an ka jamana kɔkan kibaru an b'a a daminɛ Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ nin waati in na arabu jamanaw ka ciden mu ni olu bɔra an ka jamana kɔnɔ u y'u kunda Burkina Faso jamanaw kan maa mun bɛ yen nɔ n y'a yɛrɛ k'a fɔ ni ale ye ministre d'État ye Émirats arabu u ka kɔkancaw ministeriso kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka taama in bɛɛ lajɛlen bɛ don Mali jamana ani fo ka taa se AES jamanaw ani arabu jamanaw bɛ se ka jɛngɛ bolo ɲɔgɔn ma cogo min na a ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ Mali jamana bɔra farafinna tilebiyanfɛ jamanaw ka jɛkulu ni o ye CEDEAO ye ko an ye jɛkulu mun sigi ko olu ka miirina yɛrɛ ka se ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ka miirina yɛrɛ ka se ka bɛɛ ka hakilina ka a labato ko wulikajɔ mun bɛ ka kɛ tantɔn a kun ye de
ayɛsi jamanaw bɛɛ lajɛlen o ni arabu jamanaw ka se ka jɛŋa o bolo ni ɲɔgɔn ma yaasa ɲɛta siraw bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ cogo min na halisa an bɛ to Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ Kiba Senegal jamana premier ministre Ousmane Sonko mɛ kalo tile 16 ani mɛ kalo tile 17 ale ye taama kɛ ka na Burkina Faso jamana kɔnɔ yɔrɔ mun na ni a y'a laɲini ko ayɛsi jamanaw ko an ye an yɛrɛ ta ye ni o ye souverain ye ko CEDEAO ye ko dɔw kɛ ko mun n'a ma bɛn ko u ye erreur dɔw kɛ majɛ dɔw yera o ni ayɛsi jamana ka jɛɲɔgɔnyaw la ko u tun man ka o baaraw kɛ ko ale kun ye kana bilalen don hakilina bɛ se ka ta bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka i ka jɛkulu kɛ nka ko o tɛ se k'a to an tɛ fara ɲɔgɔn kan ko hakilinaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye farafinna bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na ko o de ye laɲiniba ye bi nka ko CEDEAO ye erreur mun kɛ a bɛ se ka corriger an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka baaraw kɛ ɲɛtaa kama Keba an bɛ taa Senegalikaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ Senegal kiiri tigilamɔgɔw ko u ye jalaki bin u ka minisiri kɔrɔ kan minisiri mun bɛ yen nɔ ni ale Ismaïla Madior Fall ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko ale mun yɛrɛ kɛra kiirikow minisiri kɔrɔ ye ko ni waati in na u ye a bila bracelet électronique mun b'a to a ka se ka bugunatigɛ n'a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a kana se ka boli k'u y'o don a tigɛ la ka kɛ ni mɛ kalo tile 20 ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko siga kɛra ni minisiri kɔrɔ in na ni ale yɛrɛ tun bɛ kiiriko kan ko nafolo dɔw yera a nɔ la jamana ka nafolo ko a ma se ka minnu ka a sɛbɛntiya ko nafolo dungo juguya mun ni o jalaki binnen don a kan ko a lasagalen don o de la a ka to a ka du kɔnɔna la résidence surveillée a kana bɔ ni kuma in na ko yaasa sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ nin ko in kan nafolo ko in kan ka se ka a bugunatigɛ ijiko bunakun kan a yɛrɛ la k'a fɔ magankaw olu ka minisiri mun bɛ yen nɔ ni ale ka caw ɲɛsinen don iji ani umorow ma ale ye wulikajɔw kɛ ka taa se iji yɔrɔw la ka taa a yɔrɔw la kɔlɔsi ko ɲuman a yɛrɛ k'a fɔ ko minisiri kofɔlen saojaw ka minisiri k'a ka lajɛli a bɛ tali kɛ iji mun n'a kan ka nalen seliba ni u b'a wele ko El Kebir ko LD ka se ka na a lawaleya ko n'a bolola n'u ka bila juin kalo tile 6 la yaasa nin ko in baara bɛɛ lajɛlen kan ka se ka kɛ ni o ye arafa belebeleba mun n'a labɛnnen don ko a taara ka taa yɔrɔw lajɛ labɛn bɛ ka kɛ cogo di ani fo ka taa se wulikajɔ mun kɛ bɛ labɛnkɛbagaw fɛ yanni a don cɛ k'o de kɛra saojaw ka minisiri min ka ca ɲɛsinnen don iji ni umaraw ma ale ka taama ye ka taa i ɲɛda iji kɛ yɔrɔw kan n'an bɔra o kɔnɔna la Keba surankaw ka finitigilakaw minnu bɛ yen nɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye yɔrɔ dɔ labila surankaw bara yɔrɔ mun n'a bɛ waati jan bɔ a kun bɛ maajuguw de bolo ni o ye maa murutilenw ye rebelles ko olu ye wulikajɔ minnu kɛ communiqué dɔ senfɛ ko suran finitigilakaw wulikajɔ kɔnɔna la k'u sera ka taa ni marabolo in ka andaraki ka bɔ rebelles bolo maa murutilenw bolo ka se ka nin yɔrɔ in kɛ jamana ta ye bi jamana finitigilakaw k'u bɛ k'u ka wulikajɔw kɛ ni marabolo in na u sago ma ko wulikajɔw fanga mun n'a bonyana finitigilakaw fɛ k'o de kɛra sababu ye ka se ka sigidaw ani marabolo ka a denw lafiya n'an bɔra o kɔnɔ la Ugandakaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko u ye sariya dɔ ta sariya mun b'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa nanama sumalen ni o ye civil ye olu bɛ se ka kiiri tigilamɔgɔw ka kiiribon kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye tribunal militaire ye ko civil bɛ se ka kiiri tribunal militaire la ko a bɛ kɛ cogo di ni civil minɛna wale la wale mun n'a ni finitigilaka dɔ jɛnna ka a ko kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o de b'a to ko civil bɛ se ka kiiri militaire ka kiiribon na o ko in de hakilina tara fɛn mun ye Uganda kiiri tigilamɔgɔw fɛ ko parce que ko a fɛn caman bɛ yen nɔ a caman bɛ ye k'a fɔ o kiiri tigilamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ finitigilakaw ka ko kan ko dɔw tun b'a fɔ k'u ma former ko nin waati in na u labɛnnen don a kama wa ko kalanbulon caman kɛra u kun mun bɛ u labɛn wa ko dɔw fana bɛ yen nɔ maa nanama sumalen ni o ye civil ye ani finitigilaka mana jɛn ka affaire kɛ ɲɔgɔn fɛ ko i b'a sɔrɔ tribunal civil tɛ se ka a ko kɛ ka se a dan na ko u y'a ye k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ko militaire olu ka tribunal de bɛ se ka a kiiri ninnu kɛ ko ɲuman o de la u y'a sariya in ta Ugandakaw bara Nigérakaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko polisilaka dɔ ka kɛ ni tarata dɔ in ye ko ale ka marifa kɛra sababu ye ka sifinaka dɔ bɔnɛ a nin na sifinaka mun ni a somɔgɔw tun bɛ ka taa bila kalanso la wa a yɛrɛ k'a fɔ yɛrɛ ko sifinaka yɛrɛ tun kan ka taa kimɛli la ni o ye examen baaraw ye nka a yɛrɛ la k'a fɔ ko polisilaka in ko k'o kɛra cogo di ko a ye sifinaka in masa de lajɔ o ma sɔn k'a ka mobili lajɔ ko polisilaka in tun bɛ fɛ ka
tir kɛ mobili pine de la ka se ka mobili lajɔ k'o tir de taara sifinaka in sɔrɔ o y'a sɔrɔ sifinaka tun bɛ mobili kɔfɛ ka a nin to a la k'o ko in de ye maaw kamana gan wa a ye fan bɛɛ lajɛlen minɛ Nizɛrikaw bara Tunisie jamana ɲɛmaaw olu ye u ka recensement kɛ ni o de ye ka Tinisikadenw ka a lajɛ ko ɲuman u bɛ cogo min na a yɛrɛ la k'a fɔ Tinisikadenw an bɛ waati min na ko bi ka kɛ ni recensement laban in san 2024 ko Tinisikaden ye mɔgɔ miliyɔn 12 de ye ko ne y'a ta k'a lajɛ musow olu bɛ tali kɛ 100 sara la 50 a la 50% cɛw olu bɛ tali kɛ 100 sara la 49 ko nin ko in kɛra yaasa ka se ka bunnatigɛli kɛ Tinisikadenw na bawo k'a tun bɛ san 60 bɔ bi nin sɛgɛsɛgɛli ɲɔgɔn kuma kɛ Tunis jamana kɔnɔ ka se ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen lakodɔn keba faransikaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko ji dɔ nana ji mun ni a ka jizon n'a kɛra sababu ye ka na a fanga bonya ni a tun bɛna kɛ tiɲɛniba ye wa a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin jizon in a kɛra sigida mun kɔnɔ la ni o ye Var ye faransikaw bara maaw tun bɛ ka ji in ka kɛ n'a fɔ a ma bon k'a minimiser wa ko ji ka tiɲɛni balila ka bonya ka taa don yɔrɔ caman na n'a kɛra sababu ye ka dégâts matériels ka maaw bololafɛn caman ka o tiɲɛ Irisi-kaw bara Irisi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin a yɛrɛ k'a fɔ ko ka kɛ ni taratadon ye ko a ye i kunda Irisi-kaw ka marabolo kan n'u b'a wele ko Kursk a yɛrɛ la k'a fɔ marabolo mun ni a bɛ Irisi ni Ukraine dancɛw la Kursk yɔrɔ mun ni Ukraine fintigilakaw ka kɛ ni avril kalo ye u kun kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko Ukraine kun dagalen bɛ yen Ukraine fintigilakaw kun kɛlen bɛ ka yɔrɔ mun minɛ k'a bɛ waati jan bɔ Vladimir Putin ko ka kɛ ni avril kalo in ye Irisi fintigilakaw k'u ka wulikajɔw de kɔnɔna la u sera ka dankari kɛ nin yɔrɔ in na ka ndaraki ka bɔ Ukrainekaw la ka kɛ ni nin waati in ye Vladimir Putin ko a ye i kunda ni marabolo na ka se ka taa marabolo lajɛ ka taa lajɛ baaraw ka kɛ cogo min na bi ko ka taa dantigɛli ani jigisigi di marabolokadenw ma ko jamana ɲɛmaaw bɛ ka baara mun kɛ o ye ka se ka u ka baaraw kɛ ka u lafiya wa ko jamana ɲɛmaaw ɲɛ bɛ u la u bɛna baara bɛɛ lajɛlen kɛ ha ka ja yɔrɔ kofɔlen mun n'a kun ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a sigira Irisi jamana tɔgɔ la ka se ka lakana sinsin halisa keba an bɛ t'i fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na seko ni dɔnko kɔnɔna la ka kunnafoni kuncɛ. Malikiti 2025 sera Wati sera Beka ulikija Keba seko ni dongo bunakun kan an ka jamana seko ni dongo ministiri Monsieur Mamun Dafe a taara Nizɛrikaw bara Niger yɔrɔ min na a bisimilayara Niger jamana ɲɛmaa fɛ Général d'armée Abdurahmane Tiani a la k'a fɔ ko hymne national mun ni a sɛbɛnni kun cɛra an ka jamana kɔnɔ AES ka hymne national ni o y'an ka kuntɔgɔ dɔnkili ye an ka jamana ɲɛmaa a yiralen kɔfɛ ale la ani fo ka taa se Capitaine Ibrahima Traoré Burkina Faso jamana ɲɛmaa sɛbɛnfura fana yiralen kɔfɛ ale la ko an ka jamana seko ni dɔnko minisiri ka fara AES jamana tɔw kan seko ni dɔnko minisiriw u bisimilayara Niger jamana ɲɛmaa fɛ yaasa ka se ka taa sɛbɛnfura in ka taa bonya da a kɔrɔ sɛbɛnfura mun ni a bɛ tali kɛ hymne national la hakilina ɲuman mun n'a taara jamana ɲɛmaa saba in de fɛ ka expert maa 15 tile 2 kɔnɔ ni olu nana Bamako kɔnɔna la na ka se ka hymne in sɛbɛn an ka jamana seko ni dɔnko minisiri a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kun ye waati ye waati mun na ni u nana bonyamasegin kɛ jamana ɲɛmaa ye ni o ye Général Abdurahmane Tiani ye Général d'armée ko a ka se ka sɛbɛnfura in ka a bisimila ani fo ka taa se a k'a minɛ a bolo don nataw la wulikajɔw bɛ ka kɛ sɛbɛnfura in a bɛ se ka baaraw kuncɛli kɛ cogo min na komi n y'a fɔ cogo min na sɛbɛnfura in n'a kun cɛra ko a bɛna di jamana kɔnɔdenw ma ani fo ka taa se kalandenw olu ka se ka hymne national AES tɔgɔ la
ka a bûcher ka don ka kalandenw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la wa ni AES jamana ɲɛmaaw fɛn fɛn bɛna taa taamala n'u bɛna taa jalajaba fɛn fɛn na diɲɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen ni AES baara fɛn fɛn kan ka kɛ o ni jɔnjɔn bɛ taa wa ni imu kan ka da yɔrɔ yɔrɔ ko u bɛ taa ni AES imu ne ka se ka taa an ka jamana saba an ye baara mun kɛ ka taa a bugunatigɛ ka yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na keba ne bɛ dansiri bi bamanankan kibaru la ka kɛ ni mɛ kalo tile 21 san 2025 wulada fɛ kibaru k'a fɔ ka ko ɲuman dɔ aw minnu kun sɔgɔlen don janni ka bɔlɔ saraw la jaw tun bɛ ka yɛrɛ aw la balimakɛ Kiba Jalo fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kibaru wɛrɛ kan ne b'a fɔ a ye yan'o cɛ aw k'an bɛn. Aw bisimila hôtel Lafiya la ni ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la